Ayiwa bi an bɛna addition de kɛ dɔw b'a fɔ a ma ko plus ni bamanankan na an bɛ se k'a fɔ k'a fara a kan donc an bɛna kuma an bɛna nin dɛmɛ a tɔgɔ de ko Ali an bɛna Ali dɛmɛ a ka mati la donc a bɛ addition de baara la bi donc Ali b'a ka 1 2 3 dɔ fo a b'a dɔ fo 10 donc sisan a bɛna a fara a kan ka sifuru ninnu fara ɲɔgɔn kan an b'a fɔ o ma ko addition tubabukan na an bɛna o de daminɛ donc n bɛ temps d'i ma an bɛna addition daminɛ an bɛna daminɛ ni 1 plus 0 ye fɔlɔ ka taa fo 1 plus 10 9 ye donc an bɛna an tɛna machine calculateur utiliser dɛ an bɛna kɛ n'an kun de ye y'a mɛn wa machine calculateur o ti an mago t'o la donc an bɛna addition de kɛ plus donc chiffre ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna plus mɛn quoi donc an bɛna o de kɛ n'i t'a dɔn i bɛna faamuya sisan y'a mɛn ko 1 plus 0 n'i mana dɔrɔmɛ kelen i mana kelen i mana o fara fu kan o ye joli ye o bɛ kɛ kelen de parce que fu tɛ jate kelen donc n'i mana daminɛ 1 plus 1 i mana kelen fara kelen kan o ye joli ye a y'i miiri fɔlɔ dɛ yanni i k'a fɔ a jaabi bɛna la o ye D ye n'i mana kelen fara kelen kan o ye D ye donc i hakili t'o la donc an bɛna taa i mana kelen fara fila kan 1 plus 2 1 plus 2 égale à 3 jaabi dɔ dɔn koyi égale à 3 donc an bɛna taa tugun 1 plus 3 i mana kelen fara saba kan o ye joli ye ayiwa jaabi bɛna la o bɛ bɛn 4 ma 4 donc dɔ wɛrɛ bɛna la dɛ i mana kelen fara 4 kan o ye joli ye i mana 1 plus 4 c'est combien jaabi bɛna la 5 ko 5 donc o jaabi ye 5 ye an bɛna dɔ wɛrɛ kɛ 1 plus 5 kelen i mana o fara 5 kan o ye joli ye o jaabi ye joli ye o bɛ bɛn 6 de ma o ye 6 ye donc an bɛna dɔ wɛrɛ la na question wɛrɛ bɛ nale 1 plus 6 ka kelen fara 6 kan o ye joli ye ni 6 bɔra joli bɛ yen 7 donc o bɛ bɛn 7 ma donc an bɛ ka chiffre kelen de fara nombre kan donc 1 plus 7 ka kelen fara 7 kan o ye joli ye o bɛ bɛn 8 de ma 8 8 hakili t'o la donc i mana kelen fara 8 kan o ye joli ye 1 plus 8 o ye joli ye 1 plus 8 o ye joli ye 9 ja i b'a dɔn dɛ 9 ja i ma sɛgɛn tɔ tora kelen question laban i mana kelen fara 9 kan 1 plus 9 o ye joli ye 10 bravo n'i ye erreur kɛ i bɛ segin nin video kan f'i k'a bɛɛ faamuya y'a mɛn wa k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ bi ta an b'o bila yan ten